tɛ ka taara France nationalité de ta ka Mali ta to yen ko parce que k'ale ɲɛ b'a la ko Maliyɛnw bɛ sɛgɛn minnu ta nɔfɛ a ye France de ta ka Mali ta to yen bon an b'o tigi récupérer cogo di i b'a dɔn san o san sisan a bɛ to ka na Mali la ka taa mais minnu yɛrɛ ko k'olu bɛ Mali fɛ olu yɛrɛ tɛ se ka passeport sɔrɔ ka to ka na Mali la ka taa u ka baarakɛyɔrɔ la ka na dɔrɔn u yɛrɛ ko k'u bɛna dɔn muso u bɛn'u ka furu annuler parce que k'a dɛsɛlen don ka na a ko bon ko passeport ma sɔrɔ ka na dɔrɔn ka na muso lajɛ ka muso furu ka segin ka taa ka to ka baara kɛ ka wari bila ka na i faso la o kɛra problème ye hali n'i ye ninnu ka fichier corriger ka d'u ma i bɛ se k'a fɔ k'u ka danaya ta kalo o kalo hali n'a kɛra 25 000 o k'o bila ka na di jamana ma an b'a di sɔrɔsiw ma u tɛ ban parce que u b'a dɔn i ye min k'u ye même faso fɛ o ye faso fana bɛ se ka fɛn de k'i ye wa faso kan ka fɛn de kɛ fasodenw ye i b'u protéger i bɛ papier d'u ma i b'u ka wariw lakana mais a lajɛ tunkarankew ka nafolo bɛ ka kasara cogo min na n'an ma ni kɛlɛ kɛ sisan nin ka se ka falen don nataw la e ka mɔgɔ dɔ fana bɛ se ka taa tunga la o kan ka baara kɛ yen nɔ ka wari bila ka na ou bien mɔgɔkɔrɔba minnu banalen bɛ yan nɔ k'olu furakɛ mɔgɔ minnu bɛ école la k'olu ka école sara ni o tigi fana ka problème nana kɛ papier ko la dun n'o gɛnna o la ni tubabuw ye farafinw gɛn ka n'u fɛ yen mɔgɔ tɛ se ka kuma parce que farafin jamanaw yɛrɛ bɛ ban sɔn ka papier d'u ka mɔgɔw ma ko sariya sɔsɔ don est-ce que kan faamu mais ni sariya sɔsɔ min bɛ na ni hɛrɛ ye dun sɛfan ka sɛfan ci sariya sɔsɔ ma tɛmɛ a kan parce que i ye fɛn dɔ dancogo falen a kan ka to yen a bɛ tɔtɔ ka kɛ sɛ ye mais e b'a ci k'a jira i ka nafa de kama c'est tout est-ce que kan faamu n y'o de f'i ye ka taa jamana wɛrɛ président minɛ sariya sɔsɔ tɛ yan mais Amérique y'a kɛ mun kama a yɛrɛ ka nafa ou bien wala anw de ɲɛfɔ an tɛ autorité ninnu juguya la fɛn fɛn bɛ se ka sanayɛlɛ di autorité ninnu ma an b'o de nɔfɛ an b'o de yira bon ni mɔgɔ wɛrɛ y'a faamuya ka taa n'a ye mɔgɔ filɛ nin bɛɛ tɛ sɔn mɔgɔ la bɛɛ tɛ ban mɔgɔ la ni bɛɛ yɛrɛ sɔnn'i la i kan k'i yɛrɛ ɲininka ni bɛɛ fana bann'i la i kan k'i yɛrɛ ɲininka d'accord tɛ ne don Aziz an ka miniti tɔ miniti 3 ɲɔgɔnna ye an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw fana bɔra ka kuma dɔ fɔ ko Paul Kagame ka di ye komi Kémi Séba ninnu man di ye mun ni o bɛ expliquer cogo di ouais parce que n b'a jɛ a bɛɛ ye panafrique o tɛ dugu ye panafricain tɛ ko jamana dɔ den don parce que tubabuw ye Afrique kɛ jamana kelen de ye o mɔgɔ foyi tɛ Afrique culture la o mɔgɔ tɛ frontière la o ye africain bɛɛ cɛ a bɛ africain de fana kunna sisan ko pour que olu ka bɔ tubabuw bolo ko f'olu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o de tɛna se ka kɛ Paul Kagame y'o de faamuya ko n'ale ko k'a b'a dafɛ jugu ninnu lakunu u b'ale faga président fɛn fɛn ko k'a b'a africain fara ɲɔgɔn kan o y'a bɛɛ supprimer u ye Thomas supprimer parce que k'a b'a Afrique fara ɲɔgɔn kan Kadhafi supprimer la k'a b'a Afrique fara ɲɔgɔn kan Lumumba supprimer la k'a b'a Afrique fara ɲɔgɔn kan est-ce que ne faamuya donc Kagame y'o de faamuya a y'i ɲɛsin a ka dugu ma a ka dugu kɛra exemple ye donc ni min ninnu y'a su salam ni min ninnu ma su o y'a bannen k'a fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan a lajɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na France ba la ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ECHO la Paul Kagame ye jamana tɔw to sunɔgɔ la dɔrɔn k'a ma fara n ka bɔ i b'i ka dugu de dilan Paul Kagame ɲɛ b'o de la panafricain caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ Paul ma sɔn ka wari de d'u ma n'u ye wari ɲini président fɛ n'u ma wari di u b'u bila o kɛlɛli la u bɛ influence de ɲini Afrique ka to ka yala yala dɔrɔn ka kɛ conseil ye ni jamana in na k'a sɔrɔ u yɛrɛ ka dugu tolilen don u tɛ se ka lutte k'u ka dugu la mais ni jamanadenw ye lutte kɛ n'olu ka président y'o faamu u bɛ bɔ u bɛ na anw ye lutte min kɛ Maliko la panafricain tɛ yen Afrique kɔnɔ ko min y'a kɛ Maliko la AES ko an y'a défend depuis an bɛ CEDEAO la mais AES binna ka na min kɛ an firifiri tubabuw bolo u bɔra Cameroun ninnu ni Benin ninnu na ka na est-ce que k'an faamu o wagati maliyɛn minnu bɛ kan ka Mali défend kɔ kan olu bɛ to kɔ kan u tɛ se ka don faso la donc u bɛ ka min fɔ Paul Kagame ma it is bullshit Paul ka système ka ɲi bi a ka ɲi sini i b'i ka jamana de ta a bɛ se ka kɛ fɛn dɔw bɛ Paul la olu man ɲi d'accord mais adamaden de tɛ yan baasi dafalen tɛ u bɛ panafricain ko kuma ninnu don mɔgɔw kunna dɔrɔn i bɛ wuli dɔrɔn a banna a bɛ kɛ discours de ye discours ko ka farafinw fara ɲɔgɔn kan e ni Ala cɛ Union africaine financée par Union européenne aw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di ka lutter contre l'Europe o bɛ kɛ cogo di f'aw ka kariya ka jɛ o kɔ de Mali kariyara ka jɛ de Burkina kariyala ka jɛ de Niger kariyala ka jɛ de o de la u farala ɲɔgɔn kan même si tout n'est pas rose parce que dɔw fana ko k'o de kana fɔ quoi k'a kana fɔ ko o Mali ko nin bɛ yen k'o man ɲi karamɔgɔkɛ min man ɲi o man ɲi a bɛ dilan cogo min na an b'a dilan ten de mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔ ni maliyɛnya cɛ karisa ye ministre o t'a jira ko karisa bɛ e ni ne ni maliyɛnya cɛ ne ye école den o t'a jira ko ne bɛ ministre ni maliyɛnya cɛ non est ce que k'an faamu an ti i b'a dɔn an bɛ diɲɛ min kɔnɔ a ma nɔgɔn quoi diɲɛ min kɔnɔ u bɛ tiɲɛ lafili ka nkalon ta u bɛ tiɲɛ fɔla lafili ka nkalontigɛla la kɔrɔta bon o diɲɛ mɔdi i kan k'i janto o la o diɲɛ in de la a bɛ pan kaburu kunna mais aw bɛ ɲɔgɔn dusukun briser diɲɛlatigɛ yɛrɛ yɛrɛ la
a bɛ pan kaburu kunna maa bɛ ɲɔgɔn ka dignité piétiner o ye mun diɲɛ mɔdi ye bon an ma kan ka vie o de kɔnɔ donc Paul Kagame panafricains bɛ ka min fɔ Paul Kagame ma u ka fara cɛ la Paul Kagame yɛrɛ de ye vrai panafricain parce que a b'a ka jamana de nɔfɛ a ka jamana mais Ablaye Diop m'a fɔ ko hali ni Mali intérêt bɛ jinɛ de bolo k'an labɛnnen don ka baara kɛ n'a ye mais an bɛ mun wɛrɛ ɲini c'est tout d'accord Aziz foli k'an ka bɔ donc an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an tɛ mɔgɔ si juguya la an tɛ siya juguya la an tɛ walikan juguya la an ko dɔrɔn de an tɛ mɔgɔ kole an bɛ Maliko de la bon n'an b'a dɔn Mali taɲɛ fɛrɛ bɛ maa min bolo an b'i dɛmɛ ni min man ɲi a la an b'o de f'i ye ni min ka ɲi an b'o la encourager mais i bɛ karisa ka place nɔfɛ an bɛna mun de kɛ ministre ya place la o b'a to an ka dɔ mɛn sa donc n b'i fɔ kosɛbɛ ka 424 ɲɛmɔgɔyaso fo n b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan halisa an b'a ɲini jamana marabagaw fɛ u k'u hakili to tunkarankew la u ka pièce ko la an b'a ɲini u fɛ halisa numéro vert ninnu u ka k'u sigi sen kan hali bi malidenw ka se ka a lasɔrɔ nɔgɔya la n'u yɛrɛ bɛ se ka hali anw ni mɔgɔw bila contact la anw ka malidenw ka kunnafoniw f'u ɲɛna lakanako kan an bɛ se d'accord ouais an b'a appel kun quoi an yɛrɛ bɛ jɔ n'a crédit merci beaucoup Aziz k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini mɔgɔ fɛ a jan partenaire bɛɛ ka sɔrɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ